بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على موصوف بالكرام والجود اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله واحد لا قهار صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أيوة تلبينا لجباو أم بلجلة فو نسلام ما يفولي كبلجلة فو نكسي فوليني وصف فوليني بل ما يفوليني سنجا فولي نوري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بفولين قف أمي فولي كرا كرا يا ككرنجرة كدي أنا نيما يا سوما كدامنه أنا دريتر جنرال لا كنا أنا دريتر دي program نا كنا تكنيشن ambe belajele fo dante foli mina bari special ramadan mi flene amma ko bi chesri mina vraiment abo fo dante foli mina amit la ka lage ba belajele fo bari mamum bu ka baraw nu ka ciw la ka sigi ka fo telepinal special ramadan damina to flene vraiment amba fo dante foli mina bari ma be fo yere ci yere ke ko nyona bi an kambe ka wole bila anga sheko flama masha Allah bitay hontina ke basi minna mina dese anga sheko mi fla an kini fe ode Professeur Ismaila Konate kabo yirmajo radio oxygène yorola inshallah min fla anuma fe oye Sheikh Ahmad Sheikh Mahmoud Togola kabo bangonna mashallah ulude dombe angarde gala bi ubina fota min fo ala kani ala tabe alla me ko nyumani alla barali ala kanwa anambade islam be bradele haketo buka solli ala Muhammad Sheikh assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sumako be kuru baswete alhamdulillah haba ba inana anga wele jabi ajara anya kosobe na ala sona ambi fo dante folimina na ala sona chesirula kosobe ifo ala kane srane aljana firdausi allahumma amin aywa bi nyingali min bi ambolo nyingali kasurunga akuma kacha kosobe nyingali kasurunga amma ko be wala wala lila na ala sona ode te dore ode islamu bayna nas kosobe aywa ambe fe ika ambla sra ula Allah subhanahu wa ta'ala ye mude fo uka ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam alere mu fo uka ani anga shego mununi kutubu munu temana anya ulu fana mu fo uka inshallah alhamdulillah rabbil alamin ambi ala fukala wala man do ka ala barakada ka tele barakela bela jelen fo ka be wala min ka be barakada mashallah ka damine anyemo yaso mogola kana bla fo barakela kelengele bela jelena ka tasi la jelengele kelengele bela jelema ni watinna tumana fe ambi be fo ka be wala min ka be barakada wala alhamdulillah ambi refu kay barakada wala alhamdulillah buraka nyina ngalike no ye islahu bayna nasi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala kuma na aka Qur'ana kono anye kosobe mo ni ñewon ci glalika ni suratul anfal laje Allah ta'ala wa fanya fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin wallahi Allah ta'ala ku cugodi ako ay sirane alanye ay sirane alanye aka glalike aw ni ñewon ci wallahi akan ni ala boto aninga kira na ya suro aw dalendo alala wallahi wala alhamdulillah ni ala taala ko kanga sira ale alanye kosobe sadi alanye siranye fendo e na famu yara hada made fe ika jebe glan wa ikalla harabi glan wallahi kadaka ni alanye siranye di mami ma ayi son fembala wallahi ibisiga jiem mina chugola wa mauma ga jiem mina chugo nyani bolo siga fuitala ikalla harasiki be no he kosobe ala koti kanga sira ale alanye ale sira yere fe jumende wallahi hada made ka don ka fo feo fe ni ba ke dugukolo ka akelen fuite ki bi minge kabali setigi famana Allahu akbar ibi minge shufe lefe dugola bangela ikelen katesi jama chelama ala nyeba bela o dugo so ala bo fanya na yastaghfuna minan nasi wala yastaghfuna min Allah ko hada made ibse ka dugo maula ngai se ka dugo ala ayo kechi gote ika baro la ni sira la alanye alanye sira ni kira alanye sira join ibil ladriya ika demaya konnana wallahi
ni kɛla ala ye sere jɔn i b'i jandu i ka mara la ni kɛla sere jɔn ni kɛra baara yɔrɔ min ɲɛmɔgɔ ye i ti dan sago ka wa i t'u ka hakɛ perdre wallahi o tiɲɛ nka ni ala ye sere perdre la maa min bolo e k'a dɔn adamaden hakɛ yɛrɛ bɛ perdre i bolo pewu ni adamaden hakɛ perdre la maa min bolo a bila i kun na k'a fɔ ni sara k'a sɔrɔ o hakɛ ninnu ma dafa baara bɛ gɛlɛya i bolo wallahi o tuma ala ko cogo di a ko k'an ka dilanli kɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ c'est à dire silamɛya yɛrɛ de nana hadamadenya ka lafiya de kama n'i y'a ye ala bɛ kuma o kuma fɔ anw ni ɲɔgɔn cɛ la k'a fɔ a ye nin kɛ tan a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'an ye a ta k'a jate minɛ dɔnnibaaw ka kuma na ani ala kɛra ka kuma na a foyi tɛ yen min nafa dɔ bɛ se ala ma a bɛɛ kun de ye tari ka se k'anw ka hadamadenya dilan ani ɲɔgɔn cɛ la a banna pewu ala ko k'an ka dilanli kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bon n'i ye o dilanli in ta k'a jate minɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bi walahi anw ka hadamadenya la bi farafarali de ɲɔ ɲalen don bi i b'a sɔrɔ du kɔnɔnaw na mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ka taa se hali an ka jɛrɛ yɔrɔw n'o ye an ka alabato yɔrɔ n'o ye an ka misiri kɔnɔnaw ye i b'a sɔrɔ farafarali don b'a bɛɛ la pewu o de kɛlen don ka defo bila an ka hadamadenya la bi o tuma k'an ka dilanli kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la dilanli ye fɛnba ye dɛ wallahi ni maa min kɛra dilanlikɛla ye ala t'i kɔ tiɲɛ abada maa o maa ko a b'i mago sa a ye se sadi kana sara ni juguman ye kana sara ni juguman a sara ni ɲuman ye ɲumanya kɛ a ye kana sara ni juguman ye i se ye mun ye dilanli la hadamadenw ye a kɛ kana kɛ jugumankɛla ye o tuma ala ko cogo di a ko k'an k'ale ala bato a n'a ka kira ko n'a y'a sɔrɔ anw dalen don ala la k'an ka ale ala bato o tumana fɛ o ala bato n bɔra k'a f'i ɲɛna n ko fɛn in bɛɛ nana hadamadenya lafiya de kama Allahu akbar n'o tɛ n'an bɛɛ banna ka ala bato a ti foyi bɔ ala ka alaya n'an fana bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka ala bato a ti foyi fara ala ka alaya kan min kun da ala ka ayi o kuma t'a la jɔn n'i ye ala bato i bɛ ala bato in kɛli yɛrɛ de ye ala bato ye fɛn dɔ de ye minɛn dɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ wele ko ala batuli i y'a faamuya o tumana fɛ n'i kɛra silamɛ ye Alahu taala m'i da foyi kama n'i ye suratu zariya lajɛ Alahu taala b'a fɔ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jinɛ ni hadamaden ma da foyi kama f'an ka bato a bɛ tila k'a fɔ suratu zariya kɔnɔ ko ale Alahu taala ma garijɛgɛ ɲini an fɛ ale ala de bɛ an garijɛgɛ a ye min ɲini an fɛ dɔrɔn an k'a bato bon o bato in de minɛnen filɛ bolo kɔfɛ mɔgɔw fɛ bi u m'a faamu wallahi n'i taara don butigitigi ka butigi kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ butigi fan bɛ minɛn qualité caman na n'i y'a ɲininka kelen o kelen prix la a b'a dɔn a bɛɛ b'a kunkolo la a bɛɛ b'a kunkolo la tari tiɲɛ tɛ de tiɲɛ don o tumana fɛ mais n'i y'a ɲininka o e yɛrɛ bɛ ala bato min na o i ka seli i yɛrɛ farida ye joli ye ba caman t'o dɔn dɛ seli farida yɛrɛ ye joli ye ba ni seliji tiɲɛna a kan ka dilan cogo di walima jɛnaba yɛrɛ kan ka ko cogo di walima jɛnaba nɔgɔ yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di donc n'i kɛra ala bato la i ti ala bato minɛnw dɔn a bɛ b'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka mobili boli pɛrɛmu t'a bolo o ye danger i ja sigilen tɛ dɛ o ye danger tuma dɔ la n'i bɛ mobili boli ni pɛrɛmu t'i bolo tuma dɔ hali ni polisiw ye file fiyɛ maa wɛrɛ la n'o kan d'e ma i ja tigɛ kojugu bɛ taa tiɲɛni kɛ kosɛbɛ o ta ye i y'a faamuya o tumana fɛ n'an y'an cɛsiri ala bato la wallahi a nɔ bɛ y'an ka hadamadenya la k'an ka ala bato a n'a ka kira Alahu taala b'o de fɔ ye wa man yuti illaha wa rasulahu nudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla nu'azibuhu azaban alima ko ni maa min y'ale ala bato a n'a ka kira ni y'ale ala bato c'est à dire ala batoli ni kira kanu de tugulen don ɲɔgɔn na ni y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn a tiɲɛna pewu togola c'est comme a b'i b'a fɔ farikolo ni ni n'i ye ni bɔ farikolo la tɔ ye farikolo jalan de sogo jalan donc ala ko ni maa min y'ale bato n'a ka kira ko ale b'i don arijana kɔnɔ ala batoli tɛ se ka sabati fiyewu maa dama i ma ala kira ko minɛ sɔbɛ ma
ni maa min ko ne bɛ ala fɛ nka ne tɛ ala kira fɛ i b'a kɛ yɛrɛ dɛ i mako sa i mako sara pewu mais n'i ye ala kanu ka kɛ kira fɛ i sago in bɛ ɲɛ ala b'a d'i ma a bɛ dafa o tuma na fɛ k'an ka tugu kira kɔ n b'a dɔn kira kɔni d'an bila juguman na ayi ayi ala kira muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallim kira ye ɲumanya bɛɛ nata ni a mandenw ye tiɲɛ ala kira kama ala ye nɔgɔya bɛɛ kɛ ala kira mandenw ye kosɛbɛ ka taa se hali an filɛ sunkalo min na sunkalo in dira mun kama c'est à dire a dira ka kɛ batow la kɔrɔtalenba dɔ ye sunkalo in don kelen dɔ bɛ yen tuma dɔ la a su kelen i bɛ san 80 baraji sɔrɔ o sɔrɔla ni mun ye ala kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam o tuma n'i ye ala bato ka kira tuguɲɔgɔnya i b'i sigi k'i ka arijinɛ de makɔnɔ wallahi o ta ye ka d'a ka kira t'i bila juguman na o tuma na fɛ ko a ye sira ala ɲɛ n'a y'a sɔrɔ aw dalen don ala la ko nin kuma in bɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ minnu dalen don ala la kosɛbɛ ala ko a ye ne bato a ka dilali kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a ka sira ni ala ɲɛ ani n ka kira n'a y'a sɔrɔ aw da mi ala la n'a y'a sɔrɔ aw ye lemaniya jɔnw ye n'aw dalen don ala k'a fɔ ko ala bɛ yen wa jɔn bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ ko ala bɛ yen wallahi i kun de ye mun de y'i bila ye siniwaw de nana ni ye wa ayi japonais wa ala ni foyi man kan wallahi billahi ala ni foyi man kan o ta ye ala y'i bila ka dugukolo kan i kan ka barika da ala taala ye hadamaden dilan cogo la tuma dɔ hali ala ye ɲɛ min d'i ma n balimakɛ n'o ɲɛ in cira n'o ye dɔ wɛrɛ do i ɲɛ na cogo o cogo a tɛ k'a ye a tɛ kɛ ala ta ye a bɛ kɛ dɔ b'a la ten wa ɲɛ min bɛ da kɔnɔ fɛnɛ n'o karila o bɛ se ka dɔ wɛrɛ de don a la nka o tɛ se ka kolobaw kari se komi ala yɛrɛ ye min d'i ma ayi o tɛ k'o ye o o tuma n'anw dalen don ala la ka da kira la an kan k'an cɛsiri ala ye an yamaruya ni fɛn o fɛn k'a bɛɛ kɛ a y'an bali fɛn o fɛn na k'o to yen k'a bɛɛ to yen ka d'a kan a kɛli nafa b'an kan wa toyili fana o nafa de b'an kan n'an y'a juguman kɛ fana tɔɔrɔ bɛ anw de kan a fɛn de se ala ma a fɛn de se kira ma o tuma na fɛ ala k'a faamu cogo ɲuman na ala taala ye kuma min fɔ bɛn na suratul anfal la o a aya kelen o ye nin de suratul anfal aya daminɛ i bɛ taa nin kumakan in sɔrɔ a kɔnɔna na o tuma na fɛ ala taala tilala ka na fɔ tuguni a y'a fɔ an ye cogo di innamal mu'minuna ikhwa a ko i k'a dɔn ko mumini bɛɛ ye balima kelen mumini bɛɛ ye balima kelen c'est comme dɔ bɛ n'a fɔ ne ye fula ye nin ye bamanan ye nin ye numu ye an tɛ kelen ye a bɛɛ kelen k'a sɔrɔ an bɛɛ ye kelen ye hali n'i y'a ye bɛnbaliyaw ni siyako kɛlɛw ni a sidɔnbaliw bɛɛ b'an fɛ an b'an miiri ala ka ayaw de la n'o tɛ n'an bɛɛ kɔni ye an fɛ adamaden ye an bɛɛ ye kelen ye tuma ala ko k'i k'a dɔn ko mumini bɛɛ ye balima ye k'an ka dilali kɛ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ c'est comme sisan e yɛrɛ b'a dɔn i mumini ɲɔgɔn hali n'aw t'i fa la aw t'i ba la n'i y'a ye ni ala ye se d'i ma i se tɔɔrɔ min ye degun min ye ka wuli ka bɔ a kan o k'a ye o k'a ye ni ala ye se d'i ma ka se dɔ kalifa i la i balima i janto a la kɛrɛnkɛrɛnnenya an filɛ sunkalo kɔnɔ ala ye se d'i ma i den i ka hali malo bɔrɔ kelen da ka taa di balimakɛ ma walima ka taa di sigiɲɔgɔn ma wallahi n'o baraji jira la i b'a fɔ ne kun kan ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ na wallahi i b'a fɔ ne kun kan ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ na o tuma na fɛ ko an ka dilali kɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye mɔgɔ dɔ ye ko tiɲɛni ko dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra balimaya la i se ye mun ye a kɛ mais n'i ye jateminɛ dilali de dɔgɔyara anw ka balimaya la bi banna pewu wallahi mun bɛ anw fɛ bi tiɲɛni dɔrɔn f'i bɛ maloya an di maa dɛmɛ k'i ta dilan wa n'an y'i ta dilanlen an b'a tiɲɛ f'i bɛ maloya o degun de b'an kan bi nka n'an ye ko in faamuya ka kɛ dilanlikɛla ye degun min m'an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya la wallahi ne m'a fɔ a bɛ ban nka ni degun kɛra 190 bɛ bɔ a la
kuma in faamuyara afamu o tumana fe ko n'anw ye dilanli k'an ni ɲɔgɔn cɛ wattaqullaha k'an ka sira ala ɲɛ la'allakum tuflihuna ko n'o kɛra ala bi c'est à dire an bɛ kisi n'an ye dilanli kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka cɛni ko minnu ye an ni ɲɔgɔn cɛ k'olu dilan dɛsɛbaatɔ minnu m'an ni ɲɔgɔn cɛ k'an se ko olu ye ko i k'a dɔn ko o de bɛ kɛ an ka kisi sira ye an bolo i y'a faamuya o tumana fɛ n'i ye suratul hujurati lajɛ a aya 10 Allahu taala bɛ nin kuma in fɔ ye o la ala ye min fɔ bɛn kan a ka kuranɛ kɔnɔ walawalali belebeleba bɛ kuma in na kosɛbɛ mais wagati n'a cogoyaw kama an b'a ta don n'a nataw la an bɛna walawalaliw d'a kan mɔgɔw yɛrɛw b'a faamu cogo ni ala sɔnna o ye ala ye min fɔ bɛn kan ala kira fana ye min fɔ bɛnbaliya kan ni ala sɔnna o fana bɛ yen inshallah mashallah ala k'ani sababa ayiwa Sheikh Ismail Konate ayiwa an bɛ fɛ ka ɲininkali min tɛngu i la o de fɛn ye fɛn min ka bon kosɛbɛ bari hali an bɛ kalo min na n'o ye sunkalo ye sun tigɛli la ala kira yɛrɛ y'a ɲini an fɛ ni an ma dɛsɛ an ka sun tigɛ ni fɛn min ye jiri min don makamaw caman b'a la bonyaw caman b'a la hɔrɔmaw caman bɛ a la hali k'a da an ka kutubu ma n'o ye Gawusu Kiyasu ye ka kalowa kɔnɔ ale fana ye jiriden in dun kosɛbɛ ayiwa bi an bɛ fɛ ka i ɲininka tamaro yɛrɛ inshallah ala k'an bɛn ni sababa ye ba'da auzu billahi min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa usalli wa usallim ala tibil qulub wa dawa muhammadun mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam sanadul azim assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ami afu ka wali mando ka ala tanu ni ka ɲininkali faamu ɲininkali ani ɲininkali min bɛ n'a bɛ mɔgɔ nafa an bɛ waati min na an bɛ sunkalo kɔnɔ maa caman bɛ yen i b'a ye u bɛ tamaro dun nka tamaro nafa minnu b'a la u t'a dɔn mɛ dɔw yɛrɛ b'a dɔn mɛ n'an ye baro kɛ inshallah ta'ala i bɛna ye camanba de bɛ fara a kan tamaro la kira kumana tamaro kan alayhi salatu wasalam kira ye mun fɔ a la kira hadisa minɛ na ka bɔ Anas de la kira ye kanto kisi nama b'a ye a ko a ye sun tigɛ ni tamaro ye ko barika b'a la a ko hadisa wɛrɛ la tuguni ko a ye tamaro di muso kɔnɔma ma ko n'a jiginna ko den min bɛ sɔrɔ ko den bɛ kɛ kodɔnbaa ye Allahu akbar kira ye nin fɔ alayhi salam mais recherche kɛlaw kumana k'a lajɛ kira ka nin kuma in na ko an ka tamaro dun ko nafa b'a la mais o ye nafa modèle jumɛnw ye u nana ye k'a fɔ nafa min bɛ tamaro la a dɔ ye protéine b'a la vitamine A o b'a la vitamine B b'a la BD o b'a la et puis nicotine fana bɛ tamaro la o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tamaro la o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tamaro fana na wa n'i ye docteur ɲininka i b'a ye nicotine ye vitamine min ye u b'a wele al-wakhi min al-balajira vitamine min bɛ yen n'a bi bana kɛlɛ ka bɔ hadamaden farikolo la nicotine b'o la i b'a ye tuma min bɛ yen nɔ n'ale donna hadamaden farikolo la nafa belebeleba min b'o la docteur savant ye fɛn caman ba fɔ la sodium bɛ sɔrɔ a la calcium bɛ sɔrɔ a la hadidu bɛ sɔrɔ a la nuhasi bɛ sɔrɔ a la kibiriti bɛ sɔrɔ a la chlore bɛ sɔrɔ a la kuranɛ kumana tamaro kan siɲɛ 22 donc ni nafa t'a la kuranɛ tɛ kuma kan siɲɛ yɔrɔ 22 a si ni si tɛ kelen ye suratul maida kumana kan suratul bakara kumana kan suratul nisa'i kumana kan suratul shuri kumana kan suratul shuara kumana kan a bɛɛ na aya don docteur dɔw y'a ye ka tamaro ta ka analyse k'a la mais pourquoi kira alayhi salatu wasalam a ko k'an ka sun tigɛ tamaro la k'a sɔrɔ kira ka waati la dumuni kumaba dɔw tun bɛ yen min tun t'o ye misali ɲaamɛ tun bɛ yen waati et puis fana sɛw tun bɛ yen o waati bon nin bɛɛ ye fɛn kumaba ye mais kira dumuniw na an y'a ye kira ye nin fɔ n'i nana tamaro yɛrɛ lajɛ a tɛ tɛmɛ hadamaden bolo kɔni k'a dɔn mais ka tila tugun k'a ye kira alayhi salatu wasalam ka kumaba to an na ko n'an ma sun tigɛ k'an ka sun tigɛ n'a ye olu ye recherche kɛ ka kuma in lajɛ ka kɔrɔ ɲini kodɔn min bɛ kuma na u nana résultat min y'a la o de ye ja tamaro a bɛ mɔgɔ furakɛ Allahu akbar tuma min bɛ yen n'i ye tamaro dun i b'a ye a bɛ fangandanya min bɛ yen n'i y'o sɔrɔ sunkalo kɔnɔ dɛsɛ farikolo mago bɛ fɛn minnu na a b'o segin joona
nona teliya la Allahu akbar tamaro n'i b'a dun a bɛ kɛ sababu ye a bɛ biyɛn fanga don biyɛn na hadamaden biyɛn tiɲɛ a b'a fanga tigiya bon tamaro fɛnɛ n'i b'a dun kosɛbɛ a bɛ kɔnɔ magaya Allahu tamaro n'i b'a dun ni tumu b'i kɔnɔ a b'o faga kosɛbɛ tamaro n'i b'a dun tuma min bɛ yen ni i bɛ sɔgɔsɔgɔ gɛlɛn b'i la sɔgɔsɔgɔ min bɛ yen fo i bɛ kari bɔ a la tamaro dunni bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ jɔsi ka bɔ hadamaden na bon et puis kabako belebeleba dɔ bɛ tamaro la tuma min bɛ yen n'i ye tamaro ci k'a lajɛ a kɔ sanfɛla la koolinin dɔ b'a la i b'a ye tomi a bɛ n'a fɔ a koolinin dɔw ta ye dingɛmani a dɔw ta ye tomilama ye bon ni kabako belebeleba de bɛ nin na ani yiriden si tɛ kelen ye Allahu akbar tamaro n'i y'a ci sisan i b'a ye fɛn fɛrɛmani dɔ b'a cɛmancɛ la a fɛrɛ fɛgɛfɛgɛmani don kuranɛ kumana a kan el fatir ala ko k'ale ti mɔgɔ tɔɲɔ ko n'a kɛra tamaro cɛmancɛ fara ɲɔgɔnna ye k'ale ti dafɛn tɔɲɔ o fɛgɛfɛgɛmani voilà kuranɛ kumana tamaro kolo kan a kumana tamaro yɛrɛ bu kan a kumana tamaro yɛrɛ fara kan bon n'a nana kira yɛrɛ ka hayatu la n'o y'a ka ɲɛnama ye sallallahu ta'ala alayhi wa sallam et puis ale yɛrɛ tun bɛ tamaro fɛ kira tun bɛ tamaro dun kosɛbɛ bon an b'a ye an ka waliyu ka kaliwaw la u tun bɛ tamaro matarafa u tun b'a dun k'a k'u ka bɔrɛw kɔnɔ ka a bila u kɛrɛfɛ ni u haju donna a la u b'a ni sogo kɛ ɲɔgɔn na sogojalaw u b'a dun mais an y'a ye tamaro la recherche la n'i ye tamaro kolo bɔ k'a sisi n'i b'a den ɲɛ kɔrɔ adama jibo i b'i ka ɲɛnamaya kɛ ka ban i ɲɛ ti fiye fiye o bɛ sɔrɔ fɛn min na o dɔ ye tamaro ye kale la n'i ma dɛsɛ muso n'i bɛ fɛ ka lafiya tamaro sisi ka to k'a kale kɛnɛ da i ɲɛ kɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ fu tɛ sa ka b'i cɛ kɔnɔ bara an bɛna tamaro kolow ɲini ka fara i b'a dɔn n'i ye tamaro dun a dunnen biyɛndimi bana n'i tugura la n m'a fɔ n'a b'i la dɛ mais a b'i kisi ka bɔ biyɛndimi bana tɔɔrɔ ma tamaro b'o kɛ Allahu akbar mais tuma min bɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔ ni disi bana b'i la tamaro bɛ disi dimi furakɛ ka bɔ hadamaden na et puis a bɛ fanga di nugu ma a baara la parce que tuma min bɛ yen n'i ye dumuni k'i da kɔnɔ k'a ɲimi ɲi ani nɛ ani daji olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ waati la n'a jiginna ka ban furu b'a ka baara kɛ bon ŋunɛ fɛnɛ o bɛ hadamaden dɛmɛ nin na ka k'a kan ka dumuni k'a yɛlɛ joona mais n'i ye tamaro dun a bɛ furu fɛnɛ dɛmɛ dumuni bayɛlɛmali cogoya la b'a ye ni furudimi b'i la to i ka tugu tamaro la tamaro tuma min bɛ yen nɔ n'i b'a kɛ yazidul fil mali maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ i ka dɛmɛ maniyu sira kan kodɔnbagaw ko nin ye recherchekɛlabaw de ye u ye fɛn minnu fɔ tamaro kan a bɛ se ka fɛn min se hadamaden ma dumuni na nin bɛɛ bɛ kira ka kiraya de sabati sallallahu ta'ala alaihi wa sallam donc o de kama la yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha kuranɛ y'o fɔ kira ma kira ti kuma n'a ni dɔgɔ ye wayu de bɛ jigin a kan n'a fɔra k'a ka min fɔ a b'o fɔ o la an bɛ ala tanu ka ala barika da tamaro in ni maa min bɛ n'i b'a kan i jija ka to ka hakili to a la kosɛbɛ mais n'i b'a dun i b'a ko n'i ye tamaro dun ka ɲigin k'a dun o de ka fisa ka tamaro jalen dun mais ni ɲigin min b'i la i b'i mabɔ tamaro la ka d'a kan ale bɛ kɛ sababu ye a bɛ ɲiginbatɔ sɛgɛn dumuni na tuma min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ n'a donni ɲi furancɛ la a bɛ i sɛgɛn kosɛbɛ bon tuma min bɛ yen nɔ ni muso n'a kɔnɔ kɔrɔbayara dɔɔnin n'i b'a fɛ a ka jigin nɔgɔya la den min bɛ yen n'a nana den kana kɛ laluma ye a kana kɛ fatɔ ye a kana kɛ banabaatɔ ye to i ka tamaro di den ma muso ma tuma min n'a lajɔlen a ka to k'a ɲimi ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den tɛ kɛ lajurabaatɔ ye recherchekɛlaw bɛɛ sɔnn'o ma i b'a ye tamaro a ka fisa kosɛbɛ tension jiginni fɛnɛ ma tuma min n'i bɛ sun na ni i tora k'i sun tigɛ ni tamaro ye i b'a ye tension a y'a sɔrɔ dɔw sɛgɛnna kosɛbɛ tile funteni ni fɛnw na mais n'i ye tamaro dun i b'a ye a bɛ tension jigin k'a bila normal la bon tamaro a ka ɲi hadamaden fɛnɛ a bɛ cerveau n'o ye kunkolo zɛmɛ a bɛ oxygène di hadamaden cerveau ma pasasira 12 de bɛ hadamaden kunkolo zɛmɛ na minnu tɛ suguya kelen ye o pasasira 12 min bɛ yen i b'a ye o bɛ
o sirasiralen no ka gulo sɛmɛna ka cari adamaden ɲɛkisɛ ani nu bɛ suma min sama i b'a ye nɛ a bɛ baara min kɛ a bɛ lamaga min kɛ ani cerveau de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ misali dɔ ye jumɛn tuma min bɛ yen n'i ye dumuni dɔ bila i da kɔnɔ n'a ka di directement nɛ cerveau message de bɛ ci cerveau ma pour que ka jaabi sɔrɔ adamaden bɛ se ka dumuni modèle caman dun ka se k'a dɔn yɔrɔnin kelen heure kelen kɔnɔna na ni ka kunna nin ka di nin man di bon n'i bɛ tamaro dun a bɛ se k'olu dɛmɛ u ka baara la ka fanga d'u ma tamaro bɛ nin bɛɛ kɛ o de la dɔnnibaw ko kira kumana kan alayhi salatu wasalam ko an k'an janto tamaro la an ka sun tigɛ n'a ye et puis fana n'o ye an ka maaɲumanbaw ye olu fana kumana kan ni i nana lajɛ alijinɛ kɔnɔ dumuni fana don y'a ye al-hawjatu mina jannati wa shifa'u sam ni nana tamaro lajɛ kodɔnbaga caman ye sɛbɛnfɛnw bɔ a kan min bɛ n'a bɛ mɔgɔ nafa kosɛbɛ bon tamaro a kɛcogo dɔ bɛ yen o ye tuma min bɛ yen n'a ma se u b'a wele al-balwa tamaro mɔbali an b'a ye an balakaw bolo u b'a feere dɔgɔfɛnw la o baluwa in o fana nafa ka bon ka tɛmɛ hali tamaro yɛrɛ selen kan a sebali in kɔni n'i y'ale dun i b'a ye a basima don ten a ka timi diya min b'a la i b'a dun dɔrɔn directement basiyani dɔ bɛ k'i da kɔnɔ mais o ye tamaro mɔbali de n'a mɔna a bɛ bɔ état de la a bɛ na tamaro yɛrɛ mɔni na n karamɔgɔ ni tugura o dunni na o bɛ nafa ɲɛ hadamaden farikolo ye i b'a ye tamaro dɔ in fana t'o nafa ɲɛ fɛnɛ ye farikolo ye o b'ale wele al-balwa ale tamaro in kabakoba de fɛnɛ b'ale la o waati la n'i y'a ci o y'a sɔrɔ koloni min b'a kɔnɔ ka maga o waati i bɛ se ka kari yɛrɛ tuma dɔw la a dɔw kɔni o tamaro in tuma min n'i y'a ji bɔ n'i ma dɛsɛ i b'a bila machine na ka ji bɔ k'a sɛnsɛn n'i y'a di denmisɛnnin ma denmisɛnnin fitinin a ka tugu a la ka to k'a min a kɔnɔ ti ja et puis denmisɛnnin a tɛ kɛ hakiligo ye fo ka taa fɔ min kɛra a bɛ denmisɛnnin hakili dayɛlɛ bon mɔgɔ min bɛ yen fana ni kɔnɔdimi b'a la n'a bɛ tugu a la a bɛ kɔnɔdimi bana ninnu fana kɛlɛ o de la i b'a ye fo ka taa se hakilina banaw ani pasalasira banaw tamaro a nafa ka bon farikolo bana caman na n b'a ye kuranɛ kumana tamaro ka siɲɛ 22 yɔrɔ min na ni waati n'a cogoya kama tɛ an tun bɛ se ka dɔɔni fiyɛ a la don n'a nataw la inshallah rabi an bɛna an da tu olu la k'olu ɲɛfɔ ala k'an bɛn ni sababa ye sallallahu alaihi wasallam ayiwa togo la an ma fara halisa ko ye e ko ala kira ye min fɔ a la n'i sera ka o dakuruɲɛ fila in fɔ an ye hakililajigi la bari ko hakililajigi bɛ minnu nafa masha Allah alhamdulillahi rabbil alamin y'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ni hadisa in nana ka bɔ Abi Darda ma a ye ala ka jɛn ka bɔ a ma ko ale y'a mɛn ala kira la sallallahu alaihi wa alihi wa sallama don dɔ la ala kira bɛ ka kuma a ko ne Mamadu bɛna aw kibaruya fɛn na ko yala aw b'a dɔn wa ko kira ma ko kira an t'o dɔn ko fɔ n'i ye o ɲɛf'an ye ala kira ko n bɛna fɛn f'aw ye a ko fɛn min n'a nafa ka bon kosɛbɛ n bɛna fɛn f'aw ye fɛn min ni jɔyɔrɔ b'a la n'a kɔrɔtalen don wallahi ni o ye bɛn ala ukbirukum bi afdala min darajati siyami wa salati wa sadaka qalu bala qala islahu zati bayn fa inna fasada li bayni هي الحالقة لا أقول تحليق الشعر لكن تحليق الدين أنا كراكو صلى الله عليه وآله وسلم أكو أو نيونجي دلاني أو نيونجي بين أنا كراكا حديثة دون بغوبا كلاما كراكو أو نيونجي بين ko de fusamandiya ka bon wa daraja ka bon ka tɛmɛ a ka sun kan Allahu akbar c'est-à-dire quoi bɛn nafa min b'a la bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya yɛrɛ ti sanga sɔrɔ ye Allahu akbar bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ a ti du o du kɔnɔ i b'a ye hadamadenya yɛrɛ ɲuman ti sabati ye kuma tɛ diinɛ ma wallahi i b'a ye hali furukɛ ni furumuso cɛ ni bɛn tɛ yen du tɛ yen ni bɛn tɛ yen den barikama tɛ yen balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn tɛ yen tin tɛ na balimaya la ayi hinɛ tɛ yen wallahi o tuma kira ko bɛn ko
a fosomandiya ka bon a daraja ka bon ka tɛmɛ sun kan ka tɛmɛ seli kan ka tɛmɛ sadaka kan a ko ni Mamadu fana bɛna fɛn f'aw ye ko fɛn min bɛ yen n'a bi tiɲɛni kɛ ni dilikɛla don ko nka k'ale Mamadu ka mɛn dilikɛla min ma ale ka ne dilikɛla ma mun bɛ si di dɛ ko a ka mɛn dilikɛla ma min bɛ diinɛ ni limaniya di ka bɔ hadamaden dusukun na k'o de ye bɛnbaliya ye a misaliya ta dɔrɔn tuma dɔ la i b'a sɔrɔ i ni mɔgɔ dɔ cɛ la ni bɛn t'i n'a cɛ ni n'a ye ɲɔgɔn ye tuma dɔ i bɛ fitinɛ f'i b'i ɲɛ kin ka sababu kɛ bɛnbaliya ye bɛnbaliya ma ɲi dɛ tuma ni kira ko a fusamandiya ka bon hali ni y'a ye a tɔgɔ an bɛ taa n jɔ alimami kɔfɛ ka dɔ bila an ɲɛ ko alimami bɛn de don n'o tɛ n'an ma bɛn bolokuru alimami bɛ bɔ yen hali ma taa f'a ye Fatiha mbata ntata jiru prawo sadi bɛn nafa ka bon quoi kosɛbɛ wallahi n'i y'a ye an bɛ taa ka taa saraka di ɲɔgɔn ma i ma ye kira ko k'a a daraja ka bon ni sarakatu ye n'i y'a ye i bɛ taa saraka di mɔgɔ ma o b'a sɔrɔ bɛn b'i ni mɔgɔ cɛ i ni maa min man di e ni maa min man di e bɛ taa saraka bi dɛ maa b'a dɔn i bɛ taa maa fa saraka d'a ma e n'i ka saraka bɛɛ a b'aw bɛɛ gbɛn bɛɛ a b'aw kɛ ka bɔ yen c'est à dire ni kira kumana dɔrɔn hakilima de b'a faamuya pewa bana wallahi mais tuma dɔ ni nin fɔra dɔ ye dɔ bɛ se ka na seli fɔra ka bonya adamaden ka fɛn min bɛ lajɛ lahara fɛn fɔlɔ-fɔlɔ la o de y'i ka seli ye sunkalo ka bon bɛɛ bɛ se ka bonya n'o ye cogo di k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ ka bon nka fɛn dɔ bɛ yen i b'i jɔn o la o bɛ kɛ sababu ye k'a tiɲɛ i bolo pewu bɛnbaliya bɛ nin bɛɛ tiɲɛ bɛnbaliya ma ɲi dɛ a bɛ nin bɛɛ tiɲɛ wallahi ni bɛnbaliya sabatila jamana o jamana kɔnɔ c'est à dire ala ka hɛrɛ tɛ nati ye dunkafa tɛ sabati ye hali kɛnɛya tɛ sabati ye ala ka hinɛ tɛ sabati ye mais ni bɛn sabatila yɔrɔ o yɔrɔ aw kana aw sigi ni hɛrɛ c'est à dire hɛrɛ fɛn o fɛn n'aw y'a nata a y'a bila aw kunna ala y'o hɛrɛ d'aw ma a banna pewu o tumana fɛ bɛn ye fɛn ye fɛn min n'a nafa ka bon kosɛbɛ nin ye kira ka fɔlen a ye min fɔ an ye bɛn na o tumana fɛ nin mɛnnen kɔfɛ an kan ka kɛ bɛnbagaw ye an kan ka kɛ dilalikɛlaw ye ala ye min fɔ bɛn kan ani kira ye min fɔ bɛn kan ani bɛnbaliya yɛrɛ bɛ min kɛ kira ko ten ko a bɛ dili kɛ dusukun na n'i ye nin kuma in ta k'a jateminɛ a kɔrɔ ka don dɛ n'i ye nin kuma in sarihu jateminɛ wagati de t'an bɔ ayi don n'a nataw la an bɛna walawalali kɛ nin ye hadamadenw ye f'u yɛrɛw bɛna faamuya k'a fɔ ko yɛrɛ laɲini ye min ye o la alhamdulillah kira ye min fɔ bɛn kan ani bɛnbaliya kan o ye nin ye dalateliya la k'a di lamɛnjɛbaa kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma k'a jira i la k'a fɔ ni bɛn sabatili ka du kɔnɔ i k'i sigi ni hɛrɛ bɛɛ ye ni bɛnbaliya fana sabatili ka du kɔnɔ diɲɛ tɔɔrɔ foyi tɛ yen k'i bɛ kisi ka bɔ min ma o tumana fɛ ala ka bɛn sabati an ka jamana ala ka basigi an ka jamana ala ka basigi ya rabbi ala k'an kɔrɔta ala k'an kɔrɔta télévision in ala ka barika don télévision ala ka barika don e yɛrɛ min kɛra sababu ye k'an sigi yan ala k'i ka ɲinifɛn sabati an b'an karamɔgɔ fo kosɛbɛ min bɔra ka kuma tamaro kan ale fana sababu la an ye nafa caman dɔ tamaro la vraiment an b'a fɔ a ye k'a ni ce ala ka do fara a ka dɔnni kan ala ka do fara a barika kan ala k'o kɛ ni kira hɔrɔma ye ni kuranɛ barika ye sunkalo in ala ka musakaw bɛɛ kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul ayiwa Ustaz Konate e tun ko ni waati b'an permettre ko e bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ anw ye awɔ sisan i b'a ye n'i nana an balimakɛ ka kuma kɔnɔ walima tamaro sira kan ayiwa muskila tɛ yen n'i nana lajɛ tamaro la kuranɛ aya 22 de kumana tamaro kan suratul mariyam na o aya 20 ani aya 5 na tamaro tɔgɔ bɛ ala b'a fɔ wa huzi ilayki bi jizi naklatin tusakitu alayki rutuban janiyya o ma ye naklati o ye tamaro tɔgɔ kelen bon kuranɛ sura wɛrɛ bɛ yen tuguni min kumana tamaro kan o ye jumɛn ye huwa lezi anzala mina samai ma'an fa akhrajna bihi nabatu kulla shay'in fa akhrajna minhu qadran nukriju minhu habban mutarakiban min nakli min tadi'iha kinwanun daniyatun suratul an'am aya 19 ani 9
ba qur'ana aya wara suratul an'am kana aya keme ani aya binani ani aya kile tamaro to be tuni wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wa nakla wa zar'a mukhtalifan ukluhu abe tuni bo ni nana sura wara laje suratul kaf la suratul kaf aya jumena bisabani flana ala be kuma tamaro kan wa udribu lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min anabin wa hafafnahuma bin naklin wa ja'alna bainahuma zar'an mai bo foga tasi qur'ana aya suguya munu ni munu te kiri aya muka ani aya fla o be kuma tamaruka me mungama ni aya be fora tamaruka ni nana laje o ba ira de yiriden do yiriden mi be ni valeur bala usazi ba ye anga monyuma nunti noro fena tingansa ayi ko do le bala fe mi be no ya soro nu ala ye barka do la wode kama barka mogo bi bulo la suno dumini kuma bo bi mi ka boy chama iba tamaro kolo fleni akolo doro mi se ka toro do wuli ka bo haramadi nyekseka pew a folo tamaro kolo be bugumbo nyeka kosobe Allah a filana tamaro be ke sababu nye bliya abo bo haramadina a sabana mami be no ya soro nye jibi bo ayere ma tamaro kolo ke sababu ko ban haramadina tamaro kolo ke sababu mo mi be no ya soro ni ika bashi nana kalo lada nana ro lada bina kalo la awo muso bela o e lada ma fen korane koti donc abina abi toni hake minge o dabe recherche kala o kumano kan normalement aka nga jo hake mina o dabe aka nga tike hake mina o dabe ni lada tikera kasura tike wati masi mo ke mune bisika ke tamaro joro bade bo fanana Allahu akbar lada bina shentan fla kle kono nana mbarakala abi toni ko tani fla de ke kle kono ambalaka ka yafa ma kuma futu ala mais ni nana laje tuma min be non na akono dimin lama bikila e ka tamaro daji dron kana fla kere ako i ka jadro ka daji ni ya daji jila e ka sanongo kanye ka to e na nyigina e ka to ka du chauffeur ni bida lada kono dimi jukuman ba abo wuli ka bila pep ibi lafia Allahu akbar tamaro boke bo et puis ni tamaro kolobo mo min be ni yegetu bala tamaro sandro e ka kolobo aka wuli ka dam kolo wuli ka dama ni kolo wuli ka dama e ba ya ba mi adam jibo créatif ma fen kanti ayi ni ya ye kira bi fen kan fen do de bala nin be ba dira kira sallallahu ta'ala alaihi wasallam nin ba ba dira wallahi ya rasulullah nin ba ba dira ko ala ka ciden do mais o de la gosili yɔrɔ tɛ se ka sɔrɔ an ka Mustafa la a ti sɔrɔ ala ti sɔrɔ c'est pour cela nin bɛɛ ye recherche kɛlaw ka kuma de ye minnu ye docteur baw ye u sera ka minnu sama ka bɔ tamaro la ko pourquoi an ka kira ko ka sun tigɛ n'a ye mais nafa min b'a la u y'o de bɔ mɔgɔ caman t'a dɔn u bɛ pan kunna ka sɔrɔ importance min b'a la ka ca ni 2000 ye i b'a ye jiridenw na ni nana tamaro feere lajɛ a feere ni jiri caman feere ti kelen bon et puis tamaro den cogoya ka tugu ɲɔgɔn na hali ni sugora la hɛrɛ don tamaro la ayi non o garijɛgɛ kelen kɔni Adamu i b'o sɔrɔ dɛ ala ko nɔgɔya koyi ami kɔsɔ kɔnɔma mana bɛlɛ ye ami mais i b'a lajɛ tuma min bɛ nɔ n'o y'a sɔrɔ n'i ye tamaro mugu bɔ k'a di muso ma muso min bɛ a kolo mugu min bɛ n'o y'a sɔrɔ n'a ka a sisilen wa k'a susu yɛrɛ awɔ a sisilen k'a susu n y'a faamu sisan k'a mugu bɔ n'i y'a di awɔ kolo k'a di muso bogotigini ma min bɛ n'a ka furuko ka gɛlɛn karamɔgɔkɛ a b'a da dɔgɔkun 3 bɛ taa dafa yɔrɔ min na cɛw bɛ bɔ a nɔfɛ 2 3 kale kɔni k'a kɛ kale kɛnɛ a k'a da ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn i b'a ye tamaro kolo kelen kelen tuma min bɛ yen n'i fari jenina ala k'an kisi ka bɔ a ma n'i y'a mugu susu k'a kɛ di la k'a da la fari jeninɔ in a b'a nɔgɔya i n'a fɔ yɔrɔ tulu bɛ bɔ fɛn kalama bɛ bɔ dɔw kan a b'a nɔgɔya ka tila tugun k'a nɔ fiyan cogo la n'i ye tamaro sisi k'a mugu bɔ ka bili kɔrɔ a mugu n'i y'a dɔɔni k'i da kɔnɔ ni fanga ka dɔgɔ don ni i m'i kɔlɔsi i bɛ kɛ kulubalaga ye Ustaz tamaro kolo jɔyɔrɔ bɛ an minnu bɛ fɛ ka filanan ko fɛɛrɛ tigɛ tamaro kolo jɔyɔrɔ bɛ o la o y'a jɔyɔrɔ Ustaz Adamu Jibo n'i nana lajɛ tamaro
kolo boli mais fɛn dɔ f'i ye bi tamaro kolo kan n'i taara so e min tulo bɛna nin waati la n'i tilala taa bitigi la i ka tamaro san tamaro kilankɛ san i k'a kolo bɔ a la n'i y'a kolo bɔ a la kolo nin i k'a kɛ minɛn kɔnɔ i k'a sigi tasuma sanfɛ a bɛ sisi n'a sisira k'a ban i b'a jeni i b'a jigin k'a tu fa ka suma n'a sumana i b'a kɛ kolon kɔnɔ i b'a susu k'a mugu Adam Djibo m'a ɲini fɛ bi sunkalo in bonya kama e ka dɔɔni ta cuillère la i k'a da i nɛn kan muguni i k'a mugan k'a kun n'i y'a mugan k'a kun o su i k'i farikolo cogoya jateminɛ kɛnɛya sira kan i k'i ka kulubalikɛ jateminɛ kulubalakaw ka yafa ma kulubalakaw olu ye maa fa don i ye kuma faamuya a bi kɛnɛya di farikolo ma i bi kɛ komi mɔgɔ min bɛ yen ni fɛn min kun t'i la yɔrɔ n'o kɛr'i la i b'a dɔn i farikolo la i bɛna dɔn i farikolo la de ko fɛn dɔ farali farikolo kan min kun t'a la tamaro mugu bɔlen ni i bi sɔgɔsɔgɔ walima ni sinzan b'i la m'a ɲini fɛ m'a f'i ye sunkalo in bonya kama i k'a dɔn an ka kira a tɛ tugu fɛn na ten o de kama n bɛ nin f'i ye recherche kɔnɔna na docteur ye mun fɔ a la n bɛ k'o dɔ de f'i ye kunfɛ kuma tɛ yan nin tele in tɛ kuma manamana kuma fɔ yan dɛ ayi an kɔni ni i y'a sisi k'a susu k'a mugu bɔ ni sinzan b'i la to i k'a mugu ni mugan a b'a ban pewu a bɛ sinzan ban ka bɔ i dusukun na pewu Allahu akbar tamaro b'o kɛ bon ni joli bɛ mɔgɔ la n'a joli mɛnna pour que joli in i bɛ se ka lafiya ka bɔ a la tamaro mugu to i k'a da la i k'a ko i k'a jɛ ka to ka mugu da la n'i y'a da la sɔgɔma sufɛ n'i b'i da i b'a ko i bɛ dɔ wɛrɛ da la Adam une semaine bɛ taa dafa yɔrɔ min na joli b'i ja f'i b'a fara nin ta ka bɔ a la tamaro b'o kɛ kosɛbɛ bon mɔgɔ min bɛ yen fana n'i bɛ tijara kɛ bon a ka di i ye pour que ka se ka kabako dɔ ye tamaro la i ka tijara kɔnɔna na n'o ye jago kɔnɔna ye tamaro mugu bɔlen to i k'a dɔɔni ta i k'a k'i koliji la ala kama i ka to k'i ko n'a ye k'a lajɛ i bɛna dɔn ko kira sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ye yamaruya kɛ ni kuma min ye ko an k'a kɛ gansan t'a la a ko barika bɛ tamaro la nin bɛɛ tɛ barika dɔ ye donc o de la kira ye kodɔnba de ye savant ka savant de ye kira Muhamadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam tamaro n'an ko an bɛ continuer n'a nafa ye ayi an bɛ se ka heure caman k'a la ka sɔrɔ tamaro nafa ma ban an b'a la deli ala k'a k'a nafa la ye sunkalo in bonya kama sɔli ala rasulallah ayiwa telepinal lajɛbaw ni de tun ye aw garisɛgɛ ye bi masha Allah don n'a nataw la an bɛna an ka ustaz bɛna walawalali kɛ tamaro nafa ani nafakati fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ni an tɛ k'o jate walima an yɛrɛ ka jate tɛ ka bɔ a kan a bɛna an bilasira o la inshallah togo la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na telepinal lagɛbaw k'aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la tɛ i tɔrɔn fila de bɛ duguma n'i y'a mɛn telepinal lagɛbaw ko don an b'aw fo dante foli min na an bɛ ɲɛmaayaso jama bɛɛ lajɛlen fo maa min bɛ k'an ka ja kɔlɔsi nin waati nin na Salimu Jara an b'a fana fo dante foli min na n'a ka cɛsiri masha Allah o foli kɔfɛ an b'a fɔ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أكمل واتدما ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين